Biye tene avril kalo kule mugan ani kelen san ba fila ani mugan duuru amunu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani kile an ka folibaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna sibiridon avril kalo kile 19 su san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na kerecɛn diinɛ ma olu bɔla ka alabatoba kɛ yelen kura walima nu u b'a wele ko samedi saint ou bien nu u b'a fɔ ko siège pascal u bɔla ka u laɲɛnamaya tile 40 o sun kɔfɛ walasa ka paki ka ale yɛrɛ kɔni kunbɛn o hukumu de kɔnɔna na karidon avril kalo kile mugan san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na fɛn min ye paki ale yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛw kɛla an ka ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ATT Buku 759 logements amena ale kɔnɔna na u ka église protestant min bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kunu karidon avril kalo kile mugan san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na ka sanga ni paki ale hukumu kɔnɔna ye alabato caman o yɛrɛ kɔni kɛla fɛn min yɛrɛ kɔni ye kerecɛn diinɛ ma u yɛrɛ kɔni kun ɲagalilen don kosɛbɛ u ka pasteur min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko pasteur urbain ale bɔla ka kumakan minnu fɔ kɛnɛ in kan an ka jɛ an ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ ni an ka kunnafoni dilaw ye. An bɛ fɔlɔ ka foli de di aw ma Mali kunnafoni teleso ani ka foli di filɛbaw ni lamɛnbaw bɛɛ ma o mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw bɛɛ ye an matigi Yesu tɔgɔ la. An bɛ paki seli de la o ye Yesu saya ni a sokononi an bɛ ka o hakilijigin seli de kɛ k'a fɔ ko Yesu sara an ye ka jɛɲɔgɔnya don ani fa Ala cɛ ka jurumu yafa di an ma ani tuma o tuma ni an bɛ o seli kɛ an b'a kɛ ni hakilina fila ye an bɛ miiri Yesu ye tɔɔrɔ minnu muɲu an kosɔn an bɛ o kɛ ka barika da Ala ye nka an b'a kɛ ni nisɔndiya fana ye k'a fɔ ko Ala ye nɛɛma kɛ an ye ka jɛɲɔgɔnya di an ni a cɛ a yafara an ma an ka jurumukow la ka cogo di an ma ka se ka gɛrɛ a la ka arijinɛ sɔrɔ donc o ye nisɔndiyaba ye an fɛ tuma o tuma ni an bɛ paki seli kɛ an bɛ a kɛ ni o nisɔndiya ye ani bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana bɛ cogoya min na hali ka sɔrɔ gɛlɛyaw caman kɛra nka halisa an ka jamana jɔlen don o la an bɛ foli di Ala ma an bɛ nisɔndiya o fana kosɔn ani bi an ka kɔrɔfɔ bolila yafali kan ka yafa an mɔgɔ ɲɔgɔn ma i ko Yesu yɛrɛ y'a kɛ gɔngɛjiri kan cogo min na a ko ne fa yafa u ma u bɛ min kɛ u ma o dɔn o bɛ an jija ka yafa ɲɔgɔn ma walasa ka cɛ labɛnni don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka to hɛrɛ la ɲɔgɔn fɛ an ka gaw kɔnɔ église kɔnɔ ani jamana kɔnɔ ka hɛrɛ di an ka jamana ma Ala ka jamana basigi an mago bɛ yiriwa min na Ala k'o nɔgɔya an ka jamana ye Ala ka sanji ɲuman di ɲina samiya la an bɛ ka gɛrɛ samiya la Ala ka sanji ɲuman di Ala ka bɛn ni kelenya sabati an bɛ ka gɛlɛya fɛn o fɛn cɛ tigɛ nin waati la Ala yɛrɛ ka jisuma kɛ a fura ye ka o nɔgɔya an matigi Yesu tɔgɔ la Ala ka paki seli wɛrɛ jira an na k'a jira an sitigi la k'a jira an kɛnɛmana ka sanga ni kɛnɛya ko ale kunkan ko ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goita ale bɔla ka dɛmɛ dɔ don ka ɲɛsin an ka faba ale kɛnɛyaso fila ma minnu yɛrɛ kɔni ɲɛnajɛ o kɛla sibiridon avril kalo tile 19 san ba fila ani mugan duuru kɔnɔna na kɛnɛyaso fila minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni dɛmɛ ye sɔrɔ sa o de an ka faba ale commune sabanan ale kɛnɛyaso ye o tɛmɛnen kɔfɛ ale ni centre national de transfusion sanguine olu yɛrɛ kɔni bɔla ka ni dɛmɛ sɔrɔ o hukumu de kɔnɔna na sa fɛn yɛrɛ kɔni an ka commune ale kɛnɛyaso ɲɛma ye u ka médecin chef ale bɔra ka kuma ta kɛnɛ kan ka foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma général d'armée Asimi Goita a ka ni wulikajɔ in na a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ɲagalinen don kosɛbɛ a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ale ni a ka baara yɔrɔ maaw u yɛrɛ kɔni bɛna wulikajɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛnɛyako ye o tɔ bɛ se ka sinsin cogo min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye patient ye olu kana gɛlɛya caman o sɔrɔ docteurso kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ yanni nin yɛrɛ kɔni ka se fɛn min ye patient ye olu
yɛrɛ kun bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ ni arajo kun bɛ e maa ma i yɛrɛ kɔni ka furakɛli kɔnɔna na k'i yɛrɛ kɔni kun bɛ mɛn dɔgɔtɔrɔso la kosɛbɛ ka sababuya kɛ kurantigɛ a y'a yira k'a fɔ ni patient dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu taara sɔgɔmada fɛ walasa u ka arajo n'u ka kɛnɛya ko olu ka sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ko ni kuran yɛrɛ kɔni tigɛla ko a dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ se ka heure joli kɛ yen nɔ ko fɔ ko turu kun bɛ s'a dɔw ma fɔ wulada yan fan fɛ ko u yɛrɛ kɔni kun sɛgɛnnen don kosɛbɛ o baara kɔnɔna na ko nka ko nin yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye k'a to u bɛna lafiya o sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni patient fɛnɛ ko u yɛrɛ kɔni bɛna olu ni degun d'u ma. dɔgɔkun tɛmɛnen Mali ale ni Chine olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ belebele kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ chinois kan ale yɛrɛ kɔni fɔli o yɛrɛ kɔni journée la an ka faba kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɛla université Yampo Wɔlɛgɛmu na o y'a yira k'a fɔ san o san ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ in bɛ kɛ avril kalo tile 20 kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn dalajɛ ye a yɛrɛ kɔni kun denbayalen don kosɛbɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɛnajɛ caman ko o yɛrɛ kɔni ka a kɛnɛ kan i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni prestation d'artiste olu yɛrɛ kɔni caman lakurayala a kɛnɛ kan ka tila tuguni ka diplôme di olu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin u ka promotion 6nan ale maaw ye. ka sanga ni fait divers ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye an bɛ taa Joyilakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabakokoba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla nin dɔgɔkun kɔnɔna na Joyilakaw olu fɛ yen nɔ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ u bɔla ni sifinnaka maa 2 olu su ye u ka kɔbolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Usumani Jalo ye ni ale si bɛ taa san 10 ani a balimakɛ Seku Jalo o y'a yira k'a fɔ u bɔla ni maa 2 ninnu yɛrɛ kɔni kun tununnen su kan u ka kɔbolo kɔnɔna na o hukumu de la maa minnu yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni tala ka taa su ta k'a sɛgɛsɛgɛ olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ni maa 2 ninnu ko u yɛrɛ kɔni nɛn t'u da kɔnɔ fo ka taa se u yɛrɛ kɔni daw ma ni a yirala k'a fɔ maa dɔw don maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don nin waleya jugu ninnu ma ka baara jugu yɛrɛ kɔni kɛ ni buna adamaden faru ye min yɛrɛ kɔni kɛla kamanaganba ye ani dusumangoyaba ka ɲɛsin ni sifinnaka ninnu somɔgɔw ma ni u yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o bila lakana tigilamɔgɔw ma walasa u bɛ se ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogoya min na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ halisa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ ɲɛɲininiw b'a la ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na u ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ ani maa minnu yɛrɛ kɔni ye nin ko in kɛ walasa u bɛ se ka dɔn cogoya min na fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin denmansa ninnu ye a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ kɛ walasa den ninnu u ka kiri a bɛ se ka tigɛ cogoya min na u yɛrɛ kɔni tilala tuguni u ka marabolo kɔnɔna la ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka kuma ɲɔgɔn kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnakaw ye olu ka lakana o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na an bɛ ala deli badane ma ala ka di nin sifinnaka ninnu ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ ka an kisi nin gɛrɛgɛrɛ sugu ninnu tɔɔrɔ ma. Alamusa tɛmɛnen avril kalo tile 17 san 2025 kɔnɔna na an bɛ taa Yorosokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale tigilamɔgɔw ye ni olu kun kɛlen don k'u ka maramafɛn cɛjugu dɔ don dugukolo jukɔrɔ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Yoroso ale lakana tigilamɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka polisiw olu yɛrɛ kɔni ka mobili yɛrɛ kɔni tala don ni maramafɛn cɛjugu in na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yirala k'a fɔ polisi kelen o yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka maa 5 ka olu yɛrɛ kɔni jogo o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Yoroso ale lakana tigilamɔgɔw ye ale ni binganni wale tigilamɔgɔw u yɛrɛ kɔni bɔla ka mugu cɛjugu yɛrɛ kɔni ci ɲɔgɔn na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to cɛniba u yɛrɛ kɔni don la u ka marabolo kɔnɔna na ka bololafɛn minɛnw ko olu yɛrɛ kɔni caman cɛ o hukumu de kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ sigana o yɛrɛ kɔni kɛra maa la u yɛrɛ kɔni bɔla ko olu yɛrɛ kɔni caman ta ka ɲɛsin u ka lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissariat de police ma u bɛ olu bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan an bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ tarata don avril kalo tile 15 san 2025 kɔnɔna na u ka yɔrɔ min ni ale bɛ wele sa ko Kaji ni ale bɛ Guzuru ye ale komini fɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye binganni wale tigilamɔgɔw ye u bolila ka taa tasuma ko o yɛrɛ kɔni mɛnɛ u ka bolimafɛn dɔ la ni marabolo kofɔta ye ale kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni chauffeur kɛ ale n'a ka apprenti olu yɛrɛ kɔni bolila ka sababuya kɛ u yɛrɛ kɔni kun ye bolimafɛn dɔ ko o yɛrɛ kɔni ka ɲamadali kɛ u ma ko o yɛrɛ kɔni fan bɛɛ kɛ bali ye o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ni marabolo kofɔta ye ale yɛrɛ kɔni masurunya la u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka mɔbili sɛgɛrɛ mɔbili min ni a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sanubɔyɔrɔ ye sanubɔyɔrɔ min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko Ntahaga olu yɛrɛ kɔni maaw ko u yɛrɛ kɔni bɔla ka binganni wale ta ka olu sɛgɛrɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye passager ye u y'a yira k'a fɔ u bɔla k'u bololafɛn caman ka u yɛrɛ kɔni minɛ ka tila tuguni ka binganni wale cɛjugu ka o ta ka u sɛgɛrɛ o y'a yira k'a fɔ ni marabolo kofɔta yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale o yɛrɛ kɔni b'a la ka caya kosɛbɛ matunu o yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'a la ka caya kosɛbɛ ɲɛ tɛ ka se ka sɔrɔ minnu na u kɔni b'a la ka wele bila lakana tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ cogoya min na
sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko kan nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fi ali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométrie fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka a barake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konna la ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service buke i ka sojo li damine i ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sababe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino i mago be kuna fune awere la nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina imi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nison dia kosobe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi de masaw ay kushi apinaisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyo fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masurunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kushi apinaisa Demasaw lafia. Festival des masques et marionnettes de Markala ale dayele la jumadun avril kalo kletan ani shegi san bafla ani mugan juru konnana ayra ka fo nyineta were koni bebe ata ko bisaba ani kelenama kenemi yere koni ni adembala ko sebeni anga jamana fa chama were koni mogoyo o okum de konnana femere koni Université catholique de l'Afrique de l'Ouest ale ni anga ba maliba san fe kala so chama olu yere koni welela ni kenen kakata ayre koni lanyana maya Farikolo nyanaje ale kuna fone konna na turu jimali ni ale damnena anga jamana konna na kabi avril kalu klitan san bafla ani muganduru konna na anga ba maliba ale marabulo sabana na siga soka ulu fino ayira la ka fo ale yere konni kunchela kunu karido avril kalu klimuga san bafla ani muganduru konna na anga faba ale la o okum de la ayira la ka fo fem yere konni Belgique ulu yere konni bola ka jonjon o yere konni soro ni nyogon dan ale konna na o temene ko fem yere konni chamogo jamtenani ale yere konni bola ka sesora abola ka folibla anita sibla ke kanyeshe anga nyama mo ayira ka foni here de koni kunyo ukala nyini wala sa uere koni bese ka se uere koni soro ni nyokon dan alela chogamina ameta ko kan kibaru la kerankerane ala bene ayira la ka fo bingana wala min kala bene ale yere koni koran fa fe o kala sababu ye ka to fem yere koni u ka finitigla ka ma sheki nyogon ko o yere koni bonena anina ka kala tukuni ka u ka machama ka ulujugi kuna foni kunchela ameta rom bitene avril kalo klimugan ani kele san bafla ani mugan duru konnana kuna foni ulu yere koni bola ka ira ka fo Pape François ni ale église catholique ale yere kunyema e kabi san bafla ani tan sabala fakana se ame wati mina ina fo sisa noma ayira la ka fo daba masa o ka wele sela ale ma bitene o okum de konnana o ayira ka fo famere koni Pape François ayre koni shikumeta ayre soro san bi sheki ani sheki ore koni ngon kola Vatican ulu yere koni bola ka kuna foni agency ayra la ka fo femere koni Pape François ale yere koni kunye mai mami ni ayre koni bola ka seko ale ni adongo ira chrétien dine ale kun kan kola femere koni ala batu abola ka seko ani adongo irola ayre koni kumbe deme do machama o yere koni mami kuno ayra la ka fo agabuna adamadiya konnana ayre koni kun keleno ki ka barabe ala batu ale rema ani ka kla tukuni ka ma yere koni deme gabi kuna foni ulu bola ka ira ka fo bada masa o yere koni ka wele selama ame ala deli ala ka hine ani anyogon bela jenina ka on yere nye ka anta dungono anga
Anga foli be an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan an minnu baw ci bila k'an lamɛn an ka folibaw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'an kɔkɔrɔma donbagaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Janwando service ni olu ka baara bɛnnen don terrain ɲuman olu bɔli ma ni olu ka baara bɛnnen don so jɔko ɲuman ma an bɛ foli belebeleba d'u ma Janwando service terrain bɛ olu bolo cikɛnina kaw olu fɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kɔni terrain yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $5,000,000 ani 500,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la min yɛrɛ kɔni bɛ u ka cité de la gendarmerie ale yɛrɛ kɔni masurunya la u ka terrain min ni ale bɛ Banankɔrɔ ni a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $5,000,000 ani 500,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la Senikaw olu fɛ yen nɔ ni o yɛrɛ kɔni bɛ u ka gendarmerie cité kɛrɛfɛ a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni terrain bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $7,000,000 ani 500,000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ni e maa o maa n'i bɛ fɛ ka lafiya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ sojɔko kunkanko la n'i bɛ fɛ ka lafiya terrain ko ale kunkanko la i ma surunya Janwando service la olu ka baara bɛnnen don nin baara cɛɲumanin ninnu ma Happy Nice an ka foli belebeleba b'an ye o de ye an ka émission fɛnɛ kɔkɔrɔma donbaga ye an ka foli b'o ye Happy Nice nalen don walasa ka denmansaw ko olu lafiya olu ka couches filɛ nin ye fiɲɛ bɛ don a fan bɛɛ fɛ a tɛ kɔlɔlɔ foyi se denbaw ma Happy Nice nalen don walasa ka musolakaw ale ni denbaw ka u lafiya ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔn an na